mais ni question kelen dɔrɔn di ala ma mɔgɔ b'i to yan ka mɔgɔ ka numéro ta Amérique ka wele téléphone na 2 secondes a bɛ sonner bon n'o kɛra mɔgɔw ka dilannen ye o tuma jɔn ni ala cɛ man teli ka tɛmɛ o kan wa n ko ala bɛ min ala bɛ min n'o question n ka kasi kun misiri kɔnɔ kasi kun tɛ denmisɛnninw yeli ye non o tɛ kasi kun ye mais kasi kun ye mun ye n jamana ala kunna de parce que n ko ala bɛ min anw bɛ misiri kɔnɔ yan politiki kuma tɛ fo maa dɔ de ko k'an ka dugawu kɛ jamana ye jamana ka basigi balawu man di maa si ye waliju mun y'a fɔ o walijukɛ bɛ an cɛla ye a fɔra ko ni min k'a kɛ ne ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan nin bɛɛ jama faralen ɲɔgɔn kan ko ala ko jama ala e ɲana mɔgɔ ni ka to o la walima mɔgɔ dɔ ka tunu k'o ma ye n ko e bɛ min hali sisan jama bɛ ka na sisan an bɛ ɛri min na ni jɔgɔ fila min kɛ fatiha kalalen kɔfɛ ni fatiha kala k'a ban wala yauduhu hifzuhuma wala yauduhu hifzuhuma wala yauduhu hifzuhuma y'o fɔ siɲɛ 7 o banna n ye tahiya kɛ ka salam bila n ka sujudu laban n mɛn'o la kumakan 3 bɛ jɔn t'o fɔ ala ye foyi kama ko ala b'o dugawu jaabi bila ka sini kɔnɔ يا من رد سيدنا موسى إلى أمه يا من رد خاتم سليمان يا من رد سيدنا يوسف إلى أبيه نعم على من موسى سجي كذا بام موسى بعد أبلا بعد سنبكوتا فرعون كان يفعل Musa taara bɔ Firawuna ka yɔrɔ de la Firawuna ye Musa minɛ ala min ye Musa segi ka na di a ba ma ala den ninnu segi ka na sisan Musa Sulemana ka bololanɛgɛ de tun bɛ Sulemana tɛgɛ la n'a b'a tɛgɛ la jama bɛ na wa ala ye nisɔndiya min di yan bi o kama n bɛ jurajugu tunna yan Batman ga ko bololanɛgɛ 3 y'a dilan k'a d'i ma a ko ne b'i bolo 3 Allah akbar parce que ala ye min kɛ n ye bi aw tun bɛ direct la o a ye hakili jigin mun na Gago an ka da ala la ala bɛ cɛ nana Madina n'a ka ɲɔgɔmɛ ye juma sera a ko a bɛ ɲɔgɔmɛ sigi a ye jigira ka bɔ ɲɔgɔmɛ sanfɛ a ko ala ɲɔgɔmɛ in kɔlɔsi u ko a ma hey t'i ka ɲɔgɔmɛ siri n'i ma siri a bɛ taa dɛ n'i ma siri juru don a la i ka siri a ma sɔn ka ɲɔgɔmɛ siri parce que a ye min fɔ a da a ko ala nin kɔlɔsi e kuma ala man girin juru ye wa a ye seli kɛ misiri kɔnɔ ka ban a bɔra dɔrɔn mɔgɔw ye wo ci a la an ko i k'a siri i ka ɲɔgɔmɛ bila ko ala ko danbe yɛrɛ nin tɛ ɲɔgɔmɛ tagalen i bɛ taama sen na a ye ɲɔgɔmɛ siri yɔrɔ min na a ye ɲɔgɔmɛ bila yɔrɔ min na a nana jɔ yɔrɔ la ko ala n ye fɛn min kalifa i ma nana ye ɲɔgɔmɛ ni vitesse nana ka n'i jɔ cɛ ka yɛlɛ a kan Madinɛ o de la ne ko ala ma e min ye masa Sulemana ka bololanɛgɛ segin ka n'a ma anw de bɛ misiri kɔnɔ yan a fɔra ko mɔgɔw ye denmisɛnnin 2 ta et puis denmisɛnnin 2 min don musomaninw de awɔ musomaninw 2 fitinin u taara n ko ala u lasigi ala min ye Seydina Yusufa a n'a fa yɔrɔ janyanen kɔfɛ san 40 e ala min y'o lasigi den ninnu sigi ka na ne ye n bɔ sujudu la ka n sigi ni n kun suli ne kunkolo tun tɛ kɔrɔta ni ala kumana n'o ye ne kun sulen tun bɛ san faso kɔnɔ yan o de la kabini n ye salam bila n nana n kun suli n ye bolo da n da kɔrɔ directement ko denw nana den ninnu yɛrɛ foto dira la denw bilara cogo min Gago ye jɔn ni ala yɛrɛ cɛ nka mɔgɔ tɛ jogo 2 kɛ fiyewu ka nin fɛn damadɔ in fɔ ala ye fɛn dɔ kama ni ala m'o kɛ i bɛ se ka segin a kan fayida nin n'i ye jogo 2 kɛ fatiha kalalen wala yauduhu hifzuhuma i b'o fɔ i tɛgɛ la siɲɛ 7 n'i tilar'o la n'i ye jogo 2 kɛ o cogo la ka salam bila
i b'a fɔ ala min ye masa solomana ka bolola nɛgɛ segi a ma solomana ka bolola nɛgɛ kun tununa dɔw ko k'a kotɔ y'a di gardien dɔ ma ko jinɛ dɔ nana bolola nɛgɛ minɛ k'a don a tɛgɛ la a y'a don a tɛgɛ la yɔrɔ min na dɔrɔn baba jama bɛɛ taara o nɔfɛ ni bolola nɛgɛ kun bɛ solomana tɛgɛ la a bɛ kɛ komi aw ka solo mais n'a ye bolola nɛgɛ n'a y'a bɔ a bɛ kɛ komi aw ka solo n'a y'a don a tɛgɛ la diɲɛ bɛɛ bɛ na a bɛ diɲɛ dɔnni bɛɛ sɔrɔ bolola nɛgɛ kelen de tun bɛ alakira bolo la kira bɔra yen a y'a di Seydina Ali ma Abubakar ma a bɔra a y'a di Usmana ma Usmana bɔra yen a y'a di Ali ma bolola nɛgɛ binna kɔlɔn kɔnɔ kabini ye silamɛya ka barika daminɛ a binna kɔlɔn min kɔnɔ a bɛ yen donc o bolola nɛgɛ to n'a donna sahaba min tɛgɛ la jama bi sɔn o ta ma kab'a tununa ɲɔgɔn deni daminɛna anw ta ye tiɲɛ ye aw ta ye nkalon ye bolola nɛgɛ in to naati ye o la bolola nɛgɛ ko ti gansan mais ala ye kunna wolo min di Konate ma ngolo yɔrɔ la yan e ni ala cɛ a fɔlen jamana juguw k'a mɛn ko an ye nana kɔnɔna kalan na yan jamana kɔnɔ ko waliden dɔw minɛ an bolo yan tɔgɔ duman tɛ moriw la bi n'a ma moriya kɛ fɛn dɔ ye a n'a fɔ ko non ko rebelle bɛ Banikɔ o tɛ yan dɛ denw yera masa Solomani ye masa Solomani ye o ka masaya danna tile ma Solomana ni mɔgɔ m'a f'i ye ko Solomana ye kira ma t'o dɔn mais ala kira don sallallahu k'a la k'a ban n'i sera Bamakɔ b'i wele k'a di ka da mun kan ala ye n suturalen min kɛ n faso kɔnɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna ni mɔgɔw ko ne kana kasi mais pour que ne ti kasi i faso kɔnɔ n k'a fɔ nin jatigɛ modèle dɔ bɔnna ne ko n k'a daminɛ ne kun na direct tigɛ o mais ala ye dɛ wallahi an ka ko to ala ma wa denmisɛnnin ninnu minɛnen ka tila k'o lasegin a bɛ kɔrɔ min di ne ma i b'a dɔn wa mali tun bɛ juguw bolo a bɔr'u bolo parce que walidu ninnu ko ten et puis musomanin fila muso in hinɛ a bɛ fɔ ko hali ni den fɔlɔ kɛra muso ye k'i ka ko mana gɛlɛya cogo o cogo a bɛ nɔgɔya bɛɛ ko ko filɛ kɔrɔ n bɛ fayida min da o kan bisimilahi ya hannanu rahmi jalali walika ko dugu tuna fayida ñang a faamuna fana n b'a ɲini Konate fɛ a ka segin a ka siɲɛ 7 a fayida ye parce que a y'a layidu ta ka gɛlɛya cogo min na ani nisɔndiya min b'a la ani perewu min yira la diɲɛ bɛɛ ɲɛna yan nɔ 7 o ti dɛsɛ ko la a ka segin a ka ko bɛ mɔgɔw k'a mɛn Juladugu tuna fayida 2024 n bɛ cɛ tɔgɔ ye di Kungo Jan ye n koro tuna yan a y'a sɔrɔ Côte d'Ivoire ɲagamina n ko n bɛ arakan kelen d'u ma Côte d'Ivoire bi basigi Kungo Diarama n y'a arakan kelen di ko 3 jours Côte d'Ivoire bi basigi o de la dɔw b'a fɔ ko Bago ka arakan kelen ne ko Bago tɔgɔ fɔ n'i ye fɛn dɔ mankan mɛn k'an ka taa yan ɲɛ bɛ ko la kan'a fɔ ala ye nin kɛ tan fɔ ala ye dɔrɔn a ka ɲi cogo min yan fayida a ye a sɛbɛn u kɔrɔ ko Juladugu tuna fayida n'a tɔw tɛ kelen n ko bisimilahi yɔrɔ ya hannanu ya mannanu ale yɛrɛ jara janamadenw bɛ don janama kɔnɔ u b'a fɔ ya hannanu ya hannanu ya hannanu u bɛ san 1000 kɛ ten ala t'u jaabi ya mannanu ya mannanu ya mannanu u bɛ san 1000 kɛ ala t'u jaabi u b'a fɔ ya hannanu ya mannanu ya hannanu ya mannanu san 1000 ala t'u jaabi u bɛ sɔrɔ ka fɔ ya hannanu ya mannanu ya zulu jalali wal ikram ala b'a fɔ janima maliki ye n'u ye nin kuma k'a fɔ siɲɛ 2 n b'u bɔ janima kɔnɔ n b'i don yen ale bɛ sɔrɔ ka n'i kɔ da janima na k'a digi ka da ɲɔgɔn kan ala tɛ sɔn janimaden ka nin kuma k'a fɔ siɲɛ 2 fiyewu i bɛ da kelen de ma ani basumalatu donnen ɲɔgɔn na yan ye basumalatu dugu de ye o de la dɔ ko ma sɔrɔ ko cɛkɔrɔba ja dɔ nana fɔ ale ye ko ale bɛ basumalatu kɛ k'a wuli k'a ka ɲi a y'a fɔ n'i y'a sogo ye tɔnɔ yan de wa ko awɔ n ko wa basumalatu dugu de ye
ayita ale ke kita kun kiti sogo dongo do alo gapo ne sogora Konate la ne sogora Konate la ile basmala bita basmala ye fe bedi ala to bi kono don o abrégé do ka ke bismillahir rahmanir rahim tuna lamini beba do krefe dugu fon be ani ba fa ka sojo ibina fortuna ka o ko ba fa ka sojo ne fatumita aba sebe ka sola bisimi ko bi angli kelena lahi kelena arahmani kelena arahimi kelen ibi sojo ka wa al kaba bodeka ya dia dan do ko ya dia yoron gui mango ikana soba sama fitini siga ay ga kuni ku ya ka soba sama fitini ni ma tela kuma bismillah ya hannanu arahmani ya mannanu arahimi ya zul jalali wal ikram kele bismillah ya hannanu arahmani ya mannanu arahimi ya zul jalali wal ikram bismillah ya hannanu arahmani ya mannanu arahimi ya zul jalali wal ikram saba bismillah ya hannanu arahmani ya mannanu arahimi ya zul jalali wal ikram nani una to ma tesa gabu nani na chawo ye sabaye muso ye nani adafara gabu ma fa min fi je de flavor billahi ne fe be samaka here be ni shin faso ma ni tukuna nga faso la me mbolo ko ni nga faso la ni nga buno bay ni mogo be ko telimana ala ka here ki jona shinka tamaro den kemen tani kelini ikani fala ni clara di demsen fitini olu ko tamaro dun ko banato ka bla fiena o ko bani di kanu ni ala fatu no bana ay takan tan fi gako anye corona fana kala ala to mina no ya baqi ya baki kore so comme ni duru du bolo ni flabo duru la ça reste saba o kuma atomi mi to saba de corona kala na o de la hani je bana mali bitu man de shikana siga mi kangare kele min ko ni daye ni min bi jamana juguya la ko ka segi on ni jon jurumi to ni gerbu on ta mbalo so on kele ka anga fosgo warni faranyonga kamishi wolon flasa kana corona kala an dépasser ka bo Bamako akaru na personalu kana corona kala ya jamana fama manji jamana wartigi manji to gerbu no ka gerbu warni on ni manya mato yele man ni bi jamana juguya la seti kle wolon fla dile do mati yele ma ay kle wolon fla de mama bi jamana juguya la 7 jours ni o defo ka ja suno adam nana kaba jamana jugu munun dar ni deun do masikina ya akara adam nana kaba wallahi donc gaku bi joya ajarani ka ni ala fe ala ka barka do ani amin nga cameraman ka bela gele fo ani chasri ala ka no ka directeur tigade afara ko deun dara bela wa ka directeur tigade do bi France do bi Amerique ala be korobolu deke wallahi anga kun corona kalana shen kemen tan saba aya laba kera mun ba don ko mogo do ti da chena yila do ko ne ma yila ba to wala ko utama be ko yira ba to bo ni ko walju anga corona kala do bi siga ma anga korobolu chena o mona ni dew min na lolu na kanga dala so do ko bi yere fo maka barka da isu garbu amba fo amen na baka bela de do bora for Liberia wallahi mun bora Liberia ka wera tere mali mun sigile be ka fora de ko do bi na ke malila pour que malika baski olu bora Liberia do bora Côte d'Ivoire mali ko de yake mona ala ka mali baski ala ka here ka be ala ka sabo da ambi joya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah ma bawo an bawo fo ka wale man do dan def fulina laydu Konate ya tine atobe awere de bosa Konate yi ma chama mo ko yi ma chama yo nu ya laje ubi ka faida usebe ubi se alaka teme mi ya ebi be courage ni be ulu yere la mi yere ya kala
munna a courage to ni i ko ko dɔw k'a ko siɲɛ ba kelen sisan dɔw t'a kɛ courage bɛ dɔw la k'a kɛ siɲɛ ba a été crucial au toucher le malien bɛ ko a bɛɛ donc Konate Jawara y'a fɔ sɔrɔ cogo min k'i kɛra karamɔgɔ ye karamɔgɔ min y'a ka dɔnniw partage tuma dɔ la Konate bɛ sogo dɔnni dɔ la a bɛ sogo ka bɛn ɛri min na ni dɔrɔn yasa a kana bɔ a kɔnɔ a b'a sɛbɛn